Ban Israɛla jamana fanga ɲɛmɔgɔkɔrɔ Benjamin Netanyahu ni ale b'u ka Likud bɛrɛbɛrɛtɔn na bɛ sɔn ka na sebaya sɔrɔ u ka wasaden bulon kɔnɔna la. Kode jamana kɛɲɛkɛ yanfan Pyongyang a ye yɛlɛn 17 ci u ka kɔgɔji la arabadon. Kore wuridugu yanfan ko a kelen o binna kilomɛtiri 61 kɔgɔji babolo kɛrɛfɛla la. Rusi jamana la ko a bɛ a ka nali Turki ani Nations Unies olu ka kumaɲɔgɔnya yasa layidu sɛbɛnnen sɔrɔ Ukraine fanfɛla la k'a fɔ ko a tɛ kɔgɔji babolo kɛrɛfɛla kɛ a ka sardasu larawuli baara kɛyɔrɔ ye. Kaskuba jiginna Inde tilebi yanfan na arabadon yasa k'a lajɛ ni su fosi ma to u kɔfɛla la ye. U ka babili dɔ firilen mɔgɔ 135 de fagara la. Danemark jamana fanga ɲɛmɔgɔ Mette Frederiksen ye kalafili ɲɛmɔgɔya sɔrɔ a ka jamana kɔnɔna la.